Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni senteliman sanfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ chef état-major général des armées ye laseli kɛ ka bɛn mɛ kalo tile gale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 min ye jatigɛwale maaw ye n'u tun dagalen bɛ Mali ni a kɛrɛfɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye an ka wulunkasigi tabagaw ye olu sera ka maa 200 o de bɔ baara la sanfɛ kɛlɛ ale senfɛ. U ka pick-up mobili n'o tun falen don mugujugu ani marifajugu la fo ka taa se u ka moto 60 ani ɲɔgɔnna ma. O de sera ka sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bolo. Chef état-major général des armées ale b'a yira k'a fɔ k'a bɛ foli ani waleɲumandɔn ta ka di Mali sɔrɔdasiw ma u ka nin kɛwale cɛɲuman u ka nin baara o kɔnɔna la walasa hakilisigi ani basigi o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Mali jamana ale kɔnɔna la. Halisa an bɛ to lakanako kɔni ale kɔnɔna la min ye chef état-major général des armées ale ye laseli kɛ ko kura an ka wulunkasigi tabagaw k'olu sera ka logistique base olu sera ka o halaki min ye jatigɛwale maaw olu dagayɔrɔ tun bɛ a ko kɔni o kɔnɔna la. Tɔnbukutu mara ale kɔnɔna la fo ka taa se Gourmara Roussou ale cercle ale kɔnɔna la. Laseli kɛra ka bɛn kari ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 3 san 2026. O b'a to an bɛ don jamana ale kɔkan kunnafoniw la an bɛ taa Senegal jamana kan. Senegal jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye ale y'a laɲini ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se ka sɔrɔ a ko kɔni o la cogoya min na. Senegal président Bassirou Diomaye Faye ale y'a yira k'a fɔ ko Senegal jamana ni Mali jamana ko a bɛɛ kɔni ko o ye kelen ye lakanako nasiraw fɛ ko dɛmɛ kɔni o bɛ se ka don cogoya min na Mali ma yaasa dɔ bɛ fara Mali kɔni u ka lakana kan o bɛ kɛ sababu ye boliɲɔgɔnma o bɛ se ka sabati cogoya min na Mali ni Senegal olu ni ɲɔgɔn cɛ ko yaasa avril kalo tile 25 tɛmɛnen kɛwale cɛjugu min taara ka Mali sɛgɛrɛ dɔ bɛ se ka fara u ka lakanako ani sɔrɔko kan cogoya min na. Kumaɲɔgɔn in kɛra ka bɛn mɛ kalo tile 2 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sentelimanw na an sera ka min tɛntɛn ka di aw ma ka kɛ ni bi ntɛnɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 4 san 2026 ni Ala ma an ka jɔnya jɔnya na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ani ni waati kelen na.